la Malikunafoni la jabako omo fo danti foli mina bi amoka émission mandi sans fait noé Baro Kènè. Baro Kènè émission mi la benendo Malikunafoni fait wala sako la donia aka artiste ka vika anuka carrière musicale. O hukumu konnana on wula ka se anga artiste doma. Antna suspense kon garder. Bella Jelemin artiste mindo. Jeneba Deni Kudu. Il est connu au Mali ainsi qu'à l'extérieur du pays à travers ses chansons, ses titres révélateurs. Bi, ame DJINXI B de filles. On est dans son grand salon aujourd'hui. Mais comme mais dans un moment qu'il a, amena kuma di aérema, aba représentana. Anula DJINXI B. Banlo. Anani fait ou jaria. Oui, on en a fait au jaranye parce que moro debe moro ke moro. Jamana il fallait nos artistes là. Donc, ni a donné un effet non, on veut faire nos décofos. On dirait que mais il y a des fautes d'accueillir quelqu'un. On t'aurait Omar Baraïko, mais bolong on a mis le DJINXI B. DJINXI B, oui, on a baraké t'aurait, voilà. Pour que Amé Sega quand de là que DJINXI B t'as un plateau quand, mais comme Adam a dit, ni be barala. Ni be bara la toujours il faut qu'il toko ka fodi DJINXI B be ka bara de ke ori ka man stig la kana afi tukudi sinon ade la ka te me plateau sans fait en flebaro restez connecté ame fera do DJINXI B ni ressort la tukudi ire na ko oyi bolonko toko di o ni ngal jara intro DJINXI B ni toko imbo nyere ba toko de la ce ne ba toko Jeneba ina fo ere wa do tukumi Jeneba de mais Jeneba tu me wele Jenny. Donc, la race de Jenny si quoi. DJINXI B fleur. Donc, bimi ma sans faire barayoko de. Donc, ouais bide. Ok, famille sera là. DJINXI B me fera do ame domina ko bi. Ayado il donna 2020, bon, 2019-2020 avec ton morceau Netara. Alississan Abeka Djien Minenye Misgin Kala Yoro. Tu te sens concerné, ça touche beaucoup de cœur quoi. Maintenant, album Jolle Bi Bolo Sugulabi. Ok, au fin de Kosobe 2020 kera sababu enema Nidjien la Kodon, sinon me amena. Voilà, me donc lida kabi 2009. Donc 2020 manaki bok mayawe sababu de bon me domine ko bi album fla ni album fla ke gabla bon ni single ntekele voilà album fla oni single ntekele bon comme moko be kame DJINXI B à l'heure là il y a des gens qui se posent des questions il faut qu'à acapella ke mais fait qu'à acapella ke il ka netara inga bon on va un tout petit peu quoi. Ako koriko duku jera etuni Jeneba dengeni kono kasira tu ajonyo ijo iejo tijole ijo Jeneba jeng ijo assalamu alaikum kisibi nauye koroni kilebi kenya kani banyafa walaikum salam tangabi nauye Jeneba dengeni kono denibe kuma mami mana nyuma kenela yaki yerela ni ejuma kenela yaki yerela telma ngodo dangane ibe bonya kuye ubeke fisiri wale ubitanga be bouche. Maintenant on va venir ika donglin la si ça yen donglin da tellement kibe do bonya ubeke fisiri wale ima DJINXI B yalla ni donglin ko nana tu t'es inspiré sur toi même ika vikanwa ou bien il y a en général de bon ni fene jarain ko jogo ni ngal jarain nebe dongli da ba ne ka dongli bela nebe ka kuma iba soro me ka kuma ni yere nebe kuma ni yere mi ne tere e mi me ka la me e de dongo nebe dongli da tentone me dongli da ni wali moko hakili naude wa donc abete ibe nyana chama ma donye ale yere me ka ne nyine même cameraman ambe nyana do ma donye donc moko do dangalendo ali ni wula do tulubara hono ko leme bo. Ok famille sera là et DJINXI B sans plus tarder et un bi affiche là le 13 novembre prochain du même bible même fait qui date la ko fin yana ngata yoroja ni fene jara ko jugu DJINXI B mena ma concert ke Bamako akuma chara
sinon bɛ se Mali yɔrɔ bɛ non ma concert kɛ yɔrɔ min mais Bamako n ka concert ba kɛ nin ye o siɲɛ fɔlɔ de o de bɛ le 13 novembre ni Ala ma foyi foyi kɛ ne ni aw la donc n bɛ n kanubaga bɛɛ wele aw yɛrɛ kɔni tɛ aw bɛ yen déjà voilà donc n bɛ bɛɛ wele an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais la 16h et puis ani concert tɔw tɛna kɛ kelen ye n bɛ n ka fan bɛɛ wele an ka ɲɔgɔn sɔrɔ le 13 novembre palais la ouais. Donsara ko t'a la si donsara b'a la e kɔni b'a dɔn e kunkolo bɛ ko bɛɛ la o bon donsara ko niveau la i bɛ taa sɔrɔ DJINXI B ka di mɔgɔ dɔ ye mais ka taa lajɛ concert kɛyɔrɔ la ni prix kɛra cogo sugu dɔ la u tɛ se ka taa o yɔrɔ kama an y'a nɔgɔya donc 2000 francs a bɛ daminɛ o la donc ka yɛlɛn 5000 la ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka place réservé fɛnɛ o fɛnɛ bɛ 10 000 francs information bɛɛ bɛ affiche sanfɛ déjà ouais. An ka dugawu kɛ Ala ka le 13 novembre yira an na an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka taa DJINXI B ka kodenni k'a bolo koba ye DJINXI B i ka titre dɔw bɛ yen nɔ je sais pas a b'i ka album kura in de la ignorer yamba tama tama avec ɲumandɔnbali maintenant i ka o titre ninnu ani o ɲɔgɔn caman de bɛ i ka fɛn na toujours n'i ye titre ninnu ta tu sens que c'est révélateur dɔnkili kɔnɔna na i b'a ye i b'a mɛn i bɛ fɛn caman mɛn quoi surtout i ka dɔnkili mon parcours c'est toi-même ton parcours quoi i y'o de expliquer en grosso modo dɔnkili la quoi pourquoi i b'a dɔn mɔgɔw ka yeta tɛ kelen ye mɔgɔw ka yeta tɛ kelen ye dɔnta tɛ kelen ye cogo min na fɔtaw tɛ se ka kɛ kelen ye ten tɔ voilà n'i nana ne kunna dɔrɔn ka nin kɛ ne ka ko bɛ ten tɔ ne fɛn dɔ bɛ na n kunna dɔrɔn ka nin kɛ n b'a kɛ quoi jɛ o dɔrɔn de don mais an bɛ fɛ ka inspiration in de i ka fɔ an ɲɛna walasa dɔw bɛ fɛ ka kɛ DJINXI B ɲɔgɔnna ye u ka se ka inspiration ta i ta cogoya na facilement quoi même si mɔgɔw ka inspiration tɛ kelen ye. oui o fɛnɛ diyara n ye kosɛbɛ n bɛ se ka min fɔ o la dɔnkilida filɛ ne t'a gɛlɛya n'i ko ka inspiré yɛrɛ yɛrɛ ka baara ɲɛnama kɛ kana n'a fɔ k'i b'i hakili sɛgɛn k'a ɲini quoi a ta nɔgɔya la a bɛ na nɔgɔya la i b'a fɔ nɔgɔya la i b'a ye a bɛ ɲa i bɛ se k'i sigi souvent i bɛ kalo 2 kɛ ka dɔnkili kelen labɛn o dɔnkili labɛn i yɛrɛ sɔnnenba i b'a bila ye foyi mɔgɔw t'a jate mais i bɛ morceau dɔ kɛ 4 heures de temps i b'a ye parfois a bɛ taa a bɛ ten tɔ de ne ka inspiration n'an bɛ baro kɛ n sigilen gɛrɛn na n bɛ mɔgɔw to baro la n b'u lajɛ n bɛ miiri ne bɛ na ten de a banna ouais. An bɛ fɛ ka a cappella kan ye i ka tama Ngo dunuya bi tala alisaw bɛ faden sagoya la comparaison ka di ye edu makila wali fɛn singa la i ko deni ko man di ye dibila i b'a ka mɛsi kɔrɔta kabako i b'i sanga deni na edu makila talon singa la kagana i ko jɛngi ka man di dunga ko bɛ jarabi ne fuwa la kabako awɔ cɛni ka man di aw ka du bɛɛ falen don ka fanu na e ala e k'i fa ɲini ngo la bayin eki ba ɲini ngo la sa i kɔrɔmuso ɲini ngo la kɛ i k'i dɔgɔnu ɲini ngo la sa ko n ka sɔn ye mɔnɔntɔni ne tun t'a dɔn ko fadenya kuma don kabako Bamako b'i la ma ɲɛ kabako dugu jɛnɛbaden bi sanfɛ n bɛ taa san'aw ka tila o la san'aw ka tila ɲɔgɔn juguya in na n bɛ taa n ci la yɔrɔ ne yɛrɛ bɛ se dɛ mais non sanu ka tila faden sagoya na e bɛ t'i ci la DJINXI B e ko k'e ka inspiration k'e b'a ta i kɔrɔ dɔrɔn de ça là c'est beaucoup inspiré dɛ hein c'est comment même mais fais dɔ fɔ an ɲɛna quoi parce que dɔ fana bɛ yen an bɛna nɔ la ignorer donc n'i y'a ye faden sago nin ye tama ye donc e b'i tama ka DJINXI B kɔni bɛ yɛlɛ sanfɛ ka taa ok i tɛ fɛ ka inspiration fɔ maintenant DJINXI B an bɛ wagati min na ko sisan Mali kɔnɔ yan nɔ la rivalité entre les artistes a waralen de don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn e bɛ se ka jumɛn de fɔ a la i ka o ɲininkali fɛnɛ diyara n ye kosɛbɛ fadenya in waralen don kojugu et puis fadenya jalan de don nafa yɛrɛ foyi t'a la ko tɛ quoi
Côté ni problème ba de be artiste ni ɲɔgɔn cɛ. Milieu in kɔnɔla la ɲɔgɔn dɛmɛ t'a la. Ɲɔgɔn musalaka de be yen nɔ. Et puis an ka milieu in kɔnɔla la ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o mɔgɔ de ka dɔgɔn fɛnɛ. Y'a ye. Ne bolo bi ni an y'an bolo di ɲɔgɔn ma i b'a dɔn ko artiste bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ ɲɛnabɔ. Bolo di ɲɔgɔn ma tɛ dɔ wɛrɛ ye. Ne DJINXI B ka concert ka kɛ ne ka bɛɛ wele artiste bɛɛ k'a ka fani wele a tɛ fa. O kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ ka na o fɛnɛ k'a ka fani bɛɛ wele ka anw wele an fɛnɛ k'an ka fani wele a bɛ fa an b'a falen falen i n'a fɔ ko tɔn de don quoi. A kan ka kɛ i b'a fɔ ko tɔn de mais an tɛ ɲɔgɔn fɛ nafa foyi t'a la. N bɛ kuma ni n filanw ni n dɔgɔninw ye o niveau la an ka changer an ka ɲɔgɔn minɛ a banna. E ko a ka baara kɔnɔna na dɛmɛ t'a la. Comment est-ce que e sera ka nin niveau atteint? Bon ne ka kunun tɛmɛ ka se bi ma ne ka cɛya tɛ Ala de don. Donc ani n ba ɲuman voilà. Sinon don tɛmɛna koyi ne ka morceau fɔlɔ yɛrɛ bɔ wari la hali fila kana nun tun b'o la. Non ne kɛsu de sigi wala n ye kɛsu de sigi. Y'a ye. Bon diɲɛ don ka ca quoi. Diɲɛ don ka ca o de la n ka morceau kɔrɔ dɔw bɛ ni ne yɛrɛ b'a lamɛn bi ni n bɛ to k'a dɔw lamɛn n bɛ kasi parce que ne ye fɛn caman de fɔ kunun mais bi ne bɛ ka tila k'an yɛrɛ ye o bɛɛ kɔnɔla la voilà a bɛ ten tɔ Ala de don dɔrɔn. O tuma na Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya halisa Ala k'i bolo mɛn i ka baara la. DJINXI B comme an bɛ ka se émission kuncɛyɔrɔ la n ma tila i la o fɛn na acapella ninnu na i ka ignorer an k'o ta ignorer in est ce que cameraman yɛrɛ bɛ ignorer est ce que a y'a faamuya ka ɲɛ yɛrɛ donc a la sensibiliser. Ni ye ɲɛ sɔrɔ I ka kow la dunuya I juguyabaw de bi kɛ premier u b'a f'i ma y'a baden u bɛ kule k'i ɲɔgɔnna ten k'a sɔrɔ don ni min ya jigiya ten kɔngɔ bɛ kɛ I la I baloba ka ten u b'a f'i ma ɲamaden kana fɛn f'u ye u bɛ ignorer gɛlɛya jugu bɛ mɔgɔ deli ɲɛnakala la I kana na ɲugun na an bɛɛ bɔra Adama na kamana fili bɛ mɔgɔ bila ko caman na ni kuma na u b'a fɔ n jaman na dunuya tigɛ bi tan de ɲaw ignorer ngo kunna sini ni kunun ko ni tun bɛ tɛmɛ aw tun bɛ n lagosi dɔrɔmɛ kelen kun tɛ ne pɔsi la a waati ɲaw bɛɛ kɔlɔsi dɛ nka bi ne kɛra PDG wari misɛn segin tɛ a ye kiri ye minnu bɛ wuya finma. Et pourtant Fanu an bɛ se ka fɔ DJINXI B ye c'est un prêcheur. Un artiste prêcheur quoi wajulikɛla don parce que dɔnkili ninnu kɔnɔna na I bɛ a ye vraiment I b'i ka tata sɔrɔ a la quoi c'est bien parce que artiste yɛrɛ kan ka kɛ ten tɔ dɔnkilidala yɛrɛ kan ka kɛ I bɛ mɔgɔw sensibiliser ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan voilà an bɛna jugu ninnu an bɛn'u ignorer ou bien ok depuis I y'a daminɛ I y'a fɔ ko gɛlɛya caman sɔrɔla a la mais jumɛn de kɛra I ka carrière kɔnɔna na min diyara I ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon ni ko ne ka carrière daminɛ ka se bi ma ko fɛn min kɛra la ni y'a sɔrɔ n'a ye nafa n'a diyara n ye o kun ye ne kun bɛ n disi gosi ni n ba ye wagati fɔlɔ min na a y'a sɔrɔ ne b'a kɛ n kelen na ne nana b'o la n b'a kɛ gɛrɛn na mais bi alhamdulillah ne ye n disi gosi n'a ye fo bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko nin ye nin muso in den ye. O diya ni ne tora ka miiri o la dɔrɔn o nisɔndiya bɛ n don trop sinon caman kɛra gɛlɛya bɛ diɲɛ ko o ko la nɔgɔya b'a la a bɛ I n'a fɔ n'i ko I bɛ basi fɛ I bɛ ɲintin ta donc a bɛ ten tɔ de quoi donc n ye gɛlɛyaw kɛ dumuni ko bɛɛ kun b'a la bon gɛlɛya famille kɔnɔlaw ani bɔlɔn kɔnɔlaw mais n bɛ Ala tanu toujours limaniya ma tila n na a banna dɔrɔn. Ok mais est-ce que Omar Bagayogo, est-ce que tu es issu d'une famille griotte? Non. Ne bamana ye Bagayogo ne ba ye Sisoko o ye maninga ye donc et puis ne fa yan fan fɛ ka taa n ba yan fan fɛ dɔnkilidala ma bɔ yen si. Ouais.
Ok, famille, sur la famille, ayame, bi ame DJINXI B de filles, on est dans son grand salon là. Ok, DJINXI B. Comment on a ces émissions qu'on tient là. À mon mère, un fan de Facebook sans fait. Mariage de doigt. Fourrure de doigt. N'est pas d'adoré. Mais à quoi ma son année informé, fan ou au moins informé non. À bas d'adoré n'a qu'au faïna. Notre artiste. Ok, au fin de jara intro. Ni média moi chama fene au chocolat. Ouais, fourrure de do. Fourrure de kuno. Ah bon. Ah ben, à m'a invité. Non, bon. DJINXI B joto rola. Il va sur ala de tunga avec temeta. Voilà. DJINXI B, il te fait que chaman fano. D'accord. Maintenant, me fait ika acapella ke yere ka dongli mi yere bulu et dongli mi jara iye kosebe ka album ma do abeka di yere me do yere be no ni yere ala me tu te sens touché, tu te sens très fier même de toi-même me fait ko dain pour que en émission clôturée. Bon, ola ma atan kerefe doron suroni ni wakati nche mega to ga dongli do dada o kele no kamene sisan ko jugo. Mutuma do ko do be kenela esko nyogom be kaula wati do ko do be kenela esko nyogom be kaula tuma do nebe balika diminyerema ali ni mo mo sinema bamza nteri bamza mantlongen jula tuma do ko do be kenela esko nyogom be kaula wati do ko do be kenela esko nyogom be kaula tuma do nebe balika diminyerema ali ni mo mo sinema bamza ni ala sona mamba nkulanga njula fama alamana wari chaman dinema oye mirina ko udoye koi masa alamana son sanuna oye mirina ko udoye ali nae neke jinye mara masaye nete bonyan kanumba uma kanunka matewa aude kanunka mamenkulanga njula kanu kama menkulongen jula fama ala ye dunu ya tieda aye jinyeda kira kanuma fama ye kiyama daunye iye kobe sabu kira kanuntewa faneni paneni munu yene soro kanu ne ula sinema ali me ye chogo nyoma minabi na ute ngo kuntike ali mobili munu me jengife na ute ngo kuntike ali nebe dongo do shinya na para mina na ute ngo kuntike kanu kama do hakanu kama menkulongen jula. Bon, on pirate de. Il croit ni. Peut-être le 13 novembre, amnata to wala. Fencha mombe parce que ateme tukuni abna morso kura do soro. Nga yamba temelena moko chaman ko ngo kuchala sera la ko wulu do sara. Donc konye la labi de doya. Mogo foti malianga famille avait tentonné alors nega donc libora sur la vie balolé mais malianga famille avait été donc morso kura benale meka munuma famune meku jabi ani ali kuchala ka chamambala ngoko kera chogo la dunia maliende bayelema ulu jugu min sara kuchala sirala konkamela la bima Castron kante la bima, ne kante gausu kalinuma, ne kante la bima, ne kante la ni abidema, ne retunyi kanumba jonde, alaka hini lai. Bon, na yuye ayafuye ne chikacha, fadenya jugu man chikacha, mogola goshilu man chikacha, mogola miseya man chikacha, mogoba dogo ya mane ne chikacha tro. Malion akana ni taga fara ɲɔgɔn kan sa mɔgɔ kana na mɔgɔ la gosi ka sɔrɔ fɛn min yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la peut-être i y'a fɔ ni kɔrɔ dɔ de ni terme dɔ de ye artiste bɛɛ n'a ka terme de don oui kucala taga dɔ fɛ an ye wulu dɔ de tan i y'a ye donc an ye wulu dɔ de tan ne b'a fɔ dɔnkili kɔnɔ kucala sira la wulu dɔ sara ye dabali jugumanw minɛ voilà wulu dɔ sara kucala sira la mɛ dabali jugu ma anw minɛ marakadugu dɔ fana bɛ yen ko lambidu an segintɔ yen fana an ye zonzani dɔ ta donc zonzani an nan'o kɛ daraka de fana ka sɔrɔ ka taa seware n'o la lambidu zonzan bilakɔrɔ dɔ sara ye an sera so o dugusɛjɛ fan y'o kɛ daraka ye selema ne tɛ ka fɛn fɔ ni ne ye a banna.
faamuyali sɔrɔla je crois que faamuyali sɔrɔla na ok DJINXI B an bɛ fɛ comme an sera émission kuncɛyɔrɔ la i ka folikan min b'i bolo ani ladilikan min b'i bolo ka ɲɛsin i ka faniw ma hali minnu yɛrɛ t'i ka faniw ye quoi ok o diyara n ye kojugu foli fɔlɔfɔlɔ ye aw yɛrɛ ta ye n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn dɔnkilidala tɛ mɔgɔ dɔw de bɛ kɛ sababu ye k'i fɛnɛ labɔ donc n b'aw fo aw ka cɛsiri la o kɔfɛ n bɛ n kanubaga ni n ladiyabaga ni n ladibaga n dɛmɛbaga n b'a bɛɛ fo hali ne man di minnu ye n b'a bɛɛ fo n bɛ tila ka dugawu k'a bɛɛ ye ala ka n'u si kɛ ne sago ye ala ka bɛɛ kɛ a yɛrɛkun sago ye ala ka bɛɛ lana Mali la. Amina yarabi. Sur ce, an bɛ émission kuncɛyɔrɔ la an balima Malikunafoni lajɛbagaw an bɔra ka DJINXI B lamɛn a y'a ka projet fɔ an ye le 13 novembre a ka concert belebeleba fɔlɔ Mali kɔnɔna na palais de la culture la a ye bɛɛ lajɛlen invité bɛɛ ka taa donsara wari man ca 400 dɔrɔn de don a bɛ daminɛ o de la an bɛɛ lajɛlen ka taa DJINXI B Jɛnɛba den ka ko ni k'a bolo koba ye an ka taa an ka artistes dɛmɛ an b'a fɔ ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ merci.